Yam Zuguru Duzuba, the Angoli Bobo. I don't know, they are good among Numalale, Kimangoni Boga. Zugubriga, Jainula, Zugubriga, Nebrana, Sadim. Dauda Kone, the Mangoni Romani Nula, the Mangoni Yakone Dundu, the young one in Boga. To go for a last Nula, the young one. Jam to grow to Zulu, I Mangoni. Yaba Nula, the Mangoni. Mamma Nula, the Mangoni. Hey, my God, the young one. Papa, the Mangoni. Yam to grow to Zuba, the Mangoni. Jaragadriza, Suguburiga, Jaragadriza, Sigiburiga, Bajalandala, the young one. Was Rotiga, the young one. Gajarawole, Yam to Broca, Suba. Sigatala hambe foli ani tanindi Togola TV la baga bela jelema farafina ani farajalani arabula hambe bela jelefo krengenala hambe Yam Sogoro bi le 12 octobre 2024 hambe Yam Sogoro dangu son kene sanfɛ depuis sura janjo be sena ni wati na ani dosoba bena kari ɲɔgɔnna a bena tɔgɔna jamu dama an bena tɛmɛni jamukan tɔ ye bi hambe Yam Sogoro danguba son kene sanfɛ dosoba ida sogo Eko esirbe. Kawa duma jam duma. Jara Dirisa Yam Sogoro Dosoba yera. Dosoba jara eshibe sanjola. Ne san bi kɔnɔntɔn ani sanji wolonwula janvier yen sɔrɔ a bɛ san bi kɔnɔntɔn ani sanji seegin. Janvier nata b'a kɛ san bi kɔnɔntɔn ani seegin. Dosoba bi an bɛ Yam Sogoro danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ. Dosodenw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Folikan jumɛn b'i bolo ani bilasira jumɛn b'i bolo ka d'a ma? Alhamdulilayi n ye doso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo. Ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen. Min fɛ ɲinan ye i ko sa Ala sini kɛnɛya d'a bɛɛ lajɛlen ma. Ka garisɛgɛ ɲuman di a bɛɛ lajɛlen ma. Ka sini kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Ka bɛn ɲini ka donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen kɛ. Ko ni ko aya o ta donsoya la. N bɛ foli di denw ma ka dugawu kɛ o ye. Dosoba foli ani dugawu diyara n ye. Donsoya yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye Dosoba? Bon donsoya kɔrɔ tɛ foyi ye. A nasira ka ca. Donsoya ayiwa a nana an ye sɛnɛkɛlaw ye. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na an tɛ gendarme ye, an tɛ polisi. Ayiwa an kɔni bɛ ayiwa sogofagala de ye. Donsoya nana, dɔgɔtɔrɔya bɔra donsoya kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔya bɔra donsoya kɔnɔ. Ayiwa fulakɛ ni ko min ka bana min ka gbɛrɛya ka taa dama tɛmɛ donso b'o fulakɛ. Ayiwa sogo min ka faliya k'a tɛ mɔgɔ tɛ tɛmɛ kungoboro la donso b'o gbɛ ka sira da yɛlɛmɔgɔ ye. O ye donsoya nasira dɔ ye. Dosoba an y'a faamuya kuma la a bɛna fɔ donsoya dabɔra ka dugu kɔlɔsi ka kungo kɔlɔsi ka duguden kɔlɔsi ka kungofɛn kɔlɔsi. Dosoba Dirisa Jara bi an b'i ka dangusɔn kɛnɛ kan. Dangusɔn yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? Dangusɔn kɔrɔ ye ka na dugawu kɛ donsodenw ye ka dugawu kɛ dugu ye. Ayiwa dugu bɛ taa ɲɛcogoya min na ayiwa donsodenw bɛ kɔrɔta cogo min na o ka baara la. Dangusɔn in kɔrɔ de bɛ ten. Ka jamana ɲɛsuma. Dosoba faamuya sɔrɔl'o la donsoya kɔrɔ dangusɔn kɔrɔ an ye faamuyaba sɔrɔ la. Dosoba e yɛrɛ bɛ donsokutigiya la Yam Sogoro a san joli ye ɲinan ye? Ɲinan ye ne san 13 de ye. Ne san 13 de b'a la numan kɔfɛ. An bɛ dugawu kɛ Dosoba numan ye ko Ala ka lahara sɔn suma an n'a ye.
Dosoba folikan jumɛn b'i bolo ka di ka cɛdenw ma? Alhamdulillah o kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ. O ye n bonya cogo min na a y'o sa Ala y'o bonya ten. A y'o sa Ala y'a barika di o la. Ala y'o bɛn kelen ma. Ala ye n ta fanga di o ma. San min ta ɲinɛ yarabi Ala garisɛgɛ ɲuman di o ma. N'o ka don Kongo kɔnɔ o y'o ta ayiwa n'an t'a sɔrɔ i bɔ n'o ye. Ko nin ko k'o da sɔgɔ. Dansɔgɔ Dosoba o bilasirali diyara ye. Gɔnifɔ an ka taa dɔɔni. Dansɔgɔ gɔnifɔ Figi a barika i ka juru wɔɔrɔ la. Dosoba an y'a mɛn ko donsobaya. E ye donsobaya sɔrɔ cogo di? Bon donsobaya in y'a sɔrɔ cogo min na denmisɛnw ye n bonya kosɛbɛ k'an kɛ donsoba ye. N'o tɛ n ma bon o ye n bonya ɲuman tɛ yen tun bɛ na ko si bannen kɔfɛ donsow ye kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ na soli ka wele kɛ ko ɲuman sa ni sisan cɛ la ko a ka jɔn de bila donsokuntigiya la. Denmisɛnw ko ko an bɛna ɲanakala ko an bɛna mɔgɔ bila. Alhamdulillah o tɛnɛnkun sera o nana ka na ɲɔgɔn ye ne ma kɛ yen dɛ. N nana tuma min na ko aya ko donsoba jɛra ka fɔ jɛra ko e le bɛna kɛ Yamusokɔrɔ donsoba ye. Kati ko Abijankaw ka mɔgɔ ɲininkali kɛ ko an ka jɔn de bila sisan ɲuman kɔfɛ fo kana se bi ma ko mɔgɔ tɔgɔ ma se o fɛ yen. Aya an dun bɛ yɔrɔ min na an ma mɔgɔ wɛrɛ lɔ ele kɔ. Donc o satuma e bɛna kɛ Yamusokɔrɔ donsoba ye ɲuman kɔfɛ. N ka yɔrɔ n k'o tɛ baasi ye mais n bɛ yɔrɔ min na se tɛ n ye koyi. Dɔrɔmɛ tɛ n bolo luyɛ tɛ n fɛ. Ayiwa n'a donna ne bila donsobaya la n ko tiɲɛ ka di fɛn tɛ n bolo. Alhamdulillah ko k'o man gɛrɛ. K'a ta n sigira ɲuman kɔfɛ ka na se bi ma. Alhamdulillah u ye n bonya yɛrɛ kosɛbɛ ka n ta yɛrɛ kosɛbɛ. Foyi ma dɛsɛ n na. U ye n kɔrɔta yɛrɛ de kosɛbɛ. Alhamdulillah n b'o le la n na donsobaya sɔrɔla tan de. Dansɔgɔ Dosoba Dirisa Jara Yamusokɔrɔ donsoba nin diyara an ye faamuya caman sɔrɔ a la. Dosoba i b'a fɔ an bɛ dankun kɛnɛ kan. Dankun ye donso dɔrɔn ta ye wa walima somɔgɔw ni jinɛtigiw sen b'a la de? Bon donso ye yɔrɔ min na jinɛtigiw ayiwa ani somɔgɔw an bɛɛ lajɛlen diɲɛ de don. A ye yɔrɔ min na a ma bon somɔgɔw ma a ma bon jinɛtigiw ma a ma bon donsow ma dɛ. Nin y'an bɛɛ lajɛlen ta diɲɛ de ye ka jɛ k'a kɛ an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka laɲiniw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na jamana bɛ dilan a kɔrɔ de b'o ye an ni somɔgɔw ni jinɛtigiw ta diɲɛ de don. Dansɔgɔ Dosoba Dirisa Jara kumakan laban jumɛn b'i bolo ka di lamɛnbagaw ni kanubagaw ni donsodenw ma? N bɛ foli di donsoden n'a ba n'a jinɛtigi ni somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Ko ni ce ko ni ko dansɔgɔ ɲan san Ala hɛrɛ di o bɛɛ ma. Fɛn o fɛn bololabaara kɛra bolo kɔnɔ min n'a kɛ somɔgɔw ye k'aw bɛɛ lajɛlen dahirimɛw nɔgɔya. Jinɛtigi fɛn o fɛn bɛ yen a y'o sa k'o bɛɛ dahirimɛ nɔgɔya. Ka foli di donsoden n'a ba bɛɛ ma. O bɛɛ lajɛlen ni kow da sɔrɔ Ala ka kow diya Ala ɲɛsɔn di o ma. Dansɔgɔ Dosoba Figi tɛmɛna ye dɔɔni. Ndramanga bawle ndramanga ye bawle Yarakɛ Dirisa barika mɔgɔ ɲɛ kuma la dosi fana ni dɛ an ye sanbɛnna a Yamusokɔrɔ o fana ni kɔnɔ dosi y'a sanbɛnna a Yamusokɔrɔ o fana ni kɔnɔ an nalen dankun na o ka na jibɔn kɛ o walasa sankura na diya dosi la dɛ walasa sankura na diya suma i la a ka jan kɔni fɔla o bɛɛ la ka dusuden bɛɛ kisi kɔrɔkɔrɔ ni masiba ma san kɔnɔ ka foli kɛ kulanjan na Togola TV mɔgɔ i la barika bonya la waleɲuman dɔn miliyan man di Yarakɛ Dirisa a bigi jigi wele ka Yamusokɔrɔ kɔnɔ a Yamusokɔrɔ ka yama b'a wele kan nka jɔn wele mɔgɔ lo badiyan waati nka badala dusu barika nka Cɔkɔrɔdugu dusu barika nka Laminidugu dusu barika
nga chikoro dusi barika nga tumodi dusi barika te fajian watri a nyuma kunte kolombele Vigi Sigatala ni ansigi kuye woni anna kuye le 12 août 2024 Yamsugoro Dangumbaso ambo kene sanfela la ani Togola TV bi ɲɔgɔn bolo Dankun kene sanfela la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ gɛrɛ an ka donsoba wɛrɛ la ka ɲininkali tɛŋun a la ne fa i ni ɲankuma tɔgɔ duman jamu duman Magan Tarawele an ɲɔgɔn sɔrɔ Yamsugoro Dangunba sɔn kɛnɛ sanfɛ Magan Tarawele e bɔra dugu jumɛn la ka se Yamsugoro kɔnɔ yan ne bɔra Takaran ka se yan e bɔra Takaran ka se yan nɔ i dansɔgɔ i ni taama Magan an bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛ ko i la donsoya ni sumaya différence ye jumɛn ye différence donsoya ni sumaya différence différence a bɛɛ ye kelen ta faamuya b'a la sumaya donsoya faranna don sumaya ni fara bɔ donso la n'o tɛ sumaya ni donso bɛɛ ye badema ye bɛɛ ye falima ye dɔ tɛ wa ka dɔ to parce que sumaya daminɛ ni sira bɔli kɔnɔ ani mɔgɔ la kɛnɛya mɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ ne la i bɛ taa sumancɛ fɛ i kɔnɔrɔ fana i bɛ taa sumancɛ ɲininka ne kɔnɔrɔ fila k'o na dɛ o ko bɛ ɲɛbɔ cogo di sumancɛ b'a fɔ wa i sigi n'ala sɔnna a bɛna ɲɛbɔ mais sisan sumaya bara tɔ bara kɛ mugu la fɛn ye dɔ tɛ dɔ bonyana bi n'o tɛ sumaya tɛ mɔgɔ bonya ɲɔgɔn bonya ye fɔlɔ mɔgɔ min y'a kɔrɔ i ye i b'o bonya mɔgɔ min ye ko min lɔ i b'o ɲininka mais dɔ ka yiri kelen sɔrɔ bi u b'a fɔ ko k'ale ka diɲɛ bɛɛ lɔ mɔgɔ min tɛ se ka diɲɛ bɛɛ lɔ ka tɛmɛ ala kan mɔgɔ an bɛ tamasiya don ani ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ fara tɛ donsoya la fara tɛ sumaya la o cɛ ko ko ɲɔ fara don donsoya la ka fara don sumaya la i y'i yɛrɛ bɔ kɔfɛ n'o tɛ donso ni suma bɛ tagamana ɲɔgɔn fɛ Magan Tarawele o ɲininkali jaabi diyara an ye Magan donsokɛ ka sogo fagata ye sogo suguya jumɛn ye kungo kɔnɔna la sogo kɔnɔma de don wa sogo denyɛnima de don wa sogo qualité sugu jumɛn don normalement la ni donna tu kɔnɔ n'i ye sogo ye a kɔnɔma le i b'a ye k'a to yen parce que ne k'a faga e ka tiɲɛni de kɛ i ma fɔ donso kan k'a ye k'o to yen mais sisan da donsoya don wolomani t'a yɔrɔ bilen ɲɛ ka min ye i bɛ mugu ci o la dɔw yɛrɛ bɛ dɔ ci i bɛ taa kɔnɔma sɔrɔ ka o boso k'a di bamanan mɔgɔ kɔrɔ a kɛra de sisan bamanan ne a donbaga tɛ sɔrɔ tiɲɛni kɛra a tiɲɛna ma kɛ tiɲɛni kɛra a ma kɛ tiɲɛni kɛra o tɛ ɲa dɛ Vigi tɛmɛna ye dɔɔnin ne ka dusi ma se soni kongo morifatigi bɛɛ tɛ donso de ye naroma mo ɲalɔ minɔgɔrɔ mina dusi wele kan a kɔngɔrɔ mina dusi wele kan bingirilatɔlɔ dusi ni su donso morifatigi ni donso de kelen ni a taso ni donso de kelen ni kaniso ni donso de kelen ni nka dusi wele ne ka dusi wele jalodu ka ya dusi wele ka marikɔnɛ dusu di wuya tɛ n bolo Mamadu barika sogola ngone bobigi ye gwanza nyabla jebe maruno dansɔgɔ Vigi siga foyi t'a la an bɛ donso fo a barika ye waati bɛɛ dugu lakana ani kungo lakana ni gɔnifɔsogo la k'a di gɔnifɔlaw ma Magan halisa an bɛ taa n'i ye dɔɔnin sogo kɔnɔma bɛ dɔn cogo di sogo kɔnɔta waati ye waati jumɛn ye o binbere in an bɛ yɔrɔ min na sisan karo fila
parce que karo fila min y'o ye bin bɛ fa ni ji yɛrɛ bɛ nana sanfɛ bin bɛ fa mɛ ni bin birinna bin bara den daminɛ waati min na sogo bɛ kɔnɔmaya waati sogo bɛ kɔnɔ sira waati bon n'o bɔla yen o ma tɛmɛ ka bɔ yen don bin bɛ na bi ja la waati min na an bɛ waati dɔ wele ko binjalan y'o ye bin bara ja waati min na ko o bɛ bɛn kɔɲɔ ta denkɛ waati ma o kɔɲɔ fitinin le bɛ fɔ ma ko gbegbe kɔɲɔ butinbani le ni mɔgɔ min k'o faga don i kɔɲɔ faga mɛ sogo t'a la o yɔrɔ dɔ don an b'o yɔrɔ ni dusu k'o yɔrɔnin jateminɛ bin bara gbiri waati min i kan ka kɔɲɔ o yɔrɔnin jateminɛ kɔɲɔ a fɔ ko cɛ ni muso t'a yɔrɔ an kɔni y'o mɛnna ko cɛ ni muso t'a yɔrɔ dɛ Dansɔgɔ Magan e bɛ ka donsoya baro bɔ an ye cogo min na i san joli ye nin ye balo la ne kɔni bɛ se ka sanji 70 ani dɔɔnin sɔrɔ sanji dɔw kan Magan sogo kumabaw la est ce que donso ka sogo fagata wolomalen nɔ wa sogo kumaba dɔ a fagata woloman dɛ mais i kan ka i ma min ye n'o kɔnɔma le y'o ye k'o to yen n'o tɛ sogo kumaba ma woloma Magan folikan laban jumɛn b'i bolo k'a di donsow ma Yamusokoro Danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ vraiment la n bɛ yan dusu Yamusokoro dusu cɛ n'a muso n b'a bɛɛ fo la ɲuman na an ye bɛn kelen ma an bɛnna kelen ma cɛ bɛn k'an ne nin minɛ n'an ma bɛn a tɛ ɲɔgɔn ɲɛbara dɛ donc n yɛrɛ kɔrɔ mun ye fɔlɔ k'an ye bɛn kelen an ye bɛn ɲɔgɔn ye an ye sira tagama ɲɔgɔn fɛ an y'o sira le kan mais ka sira tagama n'a ye bɛnna kelen ma n'a mɛn donsoya nazo m'a mɛn donso min bɛɛ kelen ma ko donso don ka ye nazo n'a ka ye ko cɛ bɛn kelen ma k'i na la donsoya kɔrɔ de b'o n'o tɛ kɔrɔ wɛrɛ t'a la n'a foli ka ɲuman b'i ye ala ye bɛɛ si ma ya hali b'o sira kan na kana ɲinɛ san kɔnɔ ala m'o kɛla ala k'i bɛrɛ ma ni ja hali b'o sira ni citana ala bɔ an ni ɲɔgɔn ye folikan min fɛ o de b'o ye Magan i Tarawele i Dansɔgɔni ko Vigi an ka taa dɔɔnin Kurifatigi lu marasa foto ye donsobadon tɔgɔ Jarakɛdiri marasa foto ye Mani Siribe marasa lamɛn ko fana ni wula marasa foto de marasa lamɛn Adama Kone ni wula marasa foto de Jinatigi Mamuru Lale marasa lamɛn de marasa foka jinami kale marasa foto Masatigi Solomani marasa foto Usmani Sherifu marasa foto Hegirize Fama marasa alame Jarakɛdiri marasa alame Yandumadia marasa alame Ifoma marasa foto de Dansɔgɔ gɔnifɔ Vie ne ye donso ni somɔgɔw ka cɛfaga juru ye halisa an bɛ taa ni émission dɔɔni dɔɔni an sɔgɔlen bɛ Togola TV la an ka jɛmukan mandi n'o ye donsow ka kɛnɛ somɔgɔw ka kɛnɛ laadakɔrɔ kɛnɛ an bɛ foli di Togola TV kanubaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ Yamusokoro kɔnɔ Yamusokoro Danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ bi ye le 12 août 2024 an sɔgɔlen bɛ Yamusokoro Danguba kɛnɛ sanfɛla nin waati in na an bɛna se an ka maakɔrɔ dɔ ma ka ɲininkali tɛnku a la a bɛna tɔgɔ n'a jamu di an bɛna baro kɛ sogo ɲamako kan
o tɛmɛnen kɔ n'aw tulo garisɛgɛ min a b'o tɔ sɔrɔ baro kɔnɔna la Dosoba i dansɔgɔ Dosoba tɔgɔ duman jamu duman Tumani Sidibe i si bɛ san joli la ka bɔ min Tumani Sidibe ka bɔ min ka bɔ Wasolon dugu ma de a ka ma kalan n'a ye an fa fɛ kɔnfilɛ Tumani Sidibe an ɲɔgɔn sɔrɔ Yamusokoro Danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ Sogo est-ce que ɲama b'a la kungo sogo tiɲɛ don ɲama b'a la ni mɔgɔ min ka fɔ ko ɲama tɛ kɔngɔ t'o la wuli i b'a fɔ a ye n kanu ɲama fɔ Tumani pour que ka n'o ɲamaw sɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira jumɛnw fɛ wa tiɲɛ don parce que donsoya ani donsoya tɛ kelen ye kunun donsoden a bɛ kalan a donsoba de fɛ mais sisan donsoya kɔnya bɛ wari ye o de y'an kɔni fili olu filɛ donso caman bɛ a yɛrɛ to fufu rɔ a mɛ ma don mɔgɔkɔrɔw la n'i ye fɛn min kalan i b'o de dɔn n'i ma min kalan i t'o dɔn dɛ Tumani Sidibe i ka kuma diyara n ye donsoya bɛ kalan cogo di a bɛ kalan ekɔliso la wa walima a bɛ kalan bɔlɔnfurancɛ kun de la alihamdulilayi i y'o kuma min fɔ a diyara ne ye donso den n'a ba a bɛ yafa ne ma ne ye donso den ye n tɛ donso ye dɛ donsoya a bɛ kalan kungo kɔnɔ a bɛ kalan so kɔnɔ donsoya bɛɛ ta ye donso ye ta tɛ donso la o donso ye tupayi de ye tuwete ye donso bɛ baara kɛ bɛɛ ye mɔgɔ si tɛ baara kɛ donso ye ka bɛn yɔrɔ jumɛn ma i bɛ dugu ba tan da yan sisan a bɛ donso ya dugu sigi n bɛ se ka caman kɔntan o la donso ye ka misiri donso ye ka misiri o ye sɔrɔ donso ye baara kɛla bɛɛ ye donso tɛ baara kɛla yɛrɛ ye bɛɛ ta ye donso bɛɛ ta ye donso ye Tumani i ka ɲininkali diyara n ye ɔ mɛ an ɲininka donkan dɔ bɛ donsoya la walima i bɛna dɔrɔn ka fini kala i kan na ka don de alihamdulilayi a ye taa se nin yɔrɔw ma bi donba in ma a bɛnna ne ma diyara ne ye ne yɛrɛ fana tun b'a fɛ ka donso cɛkɔrɔba ɲininka donsoya bɛ kuma se cogoya min na a bɛ kɛ cogoya min na yala an ye donso den ye an tɛ se ka dɔ faamuya yɛrɛ ko donso mais n da sera o yɔrɔw ma ka ɲɛna n ka min fɔ premier ma sisan ale kuma kelen na siralen nin ye donkan bɛ donsoya la donsoya fana bɛ kalan ne ma ekɔli kɛ e bɛ se ka kɛ minisiri ye wa an kana ɲɔgɔn ye o la e ma bisimila i la e bɛ kɛ alimami ye donsoya nasiraw filɛ donsoden n'i bɛ don a premier i yɛrɛ dɔn o de bɛ sogo la o tɛ dɛ mɛ karamɔgɔya de ka ko caman tiɲɛ n tɛ donsow bɛɛ ye ani ko in tɛ da la dɛ ni ko donsoden ba tan bɛɛ bi n'a bɛ se k'a fa ɲɛna k'a sanji ni ɲinan woloma ka bɔ ɲɔgɔn na t'a tigi sɔrɔ sanji ni ɲinan b'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na e t'a tigi dɔn e t'a tigi sɔrɔ fila yan ko k'a tigi donsoya dangu min filɛ nin ye kɔrɔ de b'a la o kɔrɔ bɛ dangu na dɛ kɔrɔ de b'a la i tɛ kɛ donso ye f'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ bɛ kalan mɔgɔ kalan donsoya la i t'a kalan mugu ci la mɛ i tɛ se k'a kɛ donso ye f'a yɛrɛ donso bɛ o kalama n b'a fɔ an ye dɛ dangu filɛ nin ye ko caman bɛ kɛ dangu na a tɛ mako ɲɛ o an filila an yɛrɛ ma
an k'an yɛrɛ fɛ yen min taga sira tɛ min ye an k'o to yen donsoden i k'a ka sigi yɔrɔ min na i b'o dɔn i k'a ka taama sira min na i b'o dɔn i k'a ka min fɔ i y'o dɔn mɛ ni tuguna cɛkɔrɔbaw kɔ i bɛ se ka baro to yen nɔ dɔɔnin donso b'a la a bɛ yafa ne ma ne ye den de ye Gonfɔ Vigi i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ani Tumani Siribe ka taa ni baro ye. Ni ma wara kɛlɛ kɛ marasa a tɛ foyi ye ni ma fɔ samadan kɛlɛ la marasa a tɛ foyi ye jinɛ faga lu marasa a lamɛn ngɔmɔ faga lu marasa a lamɛn ngɔmɔnjɛ faga lu marasa a fɔtɔ donziniw la marasa a tɛ fɔla bɛɛ ka marasa fɔle jɔni jɔn ko dunuya a fɔla ko ɲɛnanga y'a numaga ye a numaga bile ye ko makɛ a fɔla yamusokuru ka ya dusoba ye jarakɛ dirisa minikini fagabaga dɔ wele kan sigida ye fagabaga dɔ wele kan yamusokuru ka ya dusoba filɛ nkɔrɔni dɛ nka badala ka ya dawuda kɔnɛ wele minikini fagabaga dɔ wele kan nka basiri ka ya bebe wele Gadi nuga dangu fote maiga barika ka adama si togo wele lagoda furundu wele ka marasa dum bagato ko ganye yandu madia marasa alame kama kalatu madia marasa alame Wari kele madia marasa foto Wake madia marasa alame Abidjan madia marasa alame Yokoi madia marasa foto Karandinu marasa abefo Dansɔ Gonfɔ Vigi aw sɔgɔlen bɛ Togola TV la an bɛ Yamusokoro Dangusɔn kɛnɛ sanfɛ le 12 août 2024 donsoden bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ sanfɛ ani cɛkɔrɔba bɛ baro la n'o ye Tumani Siribe ye. Tumani ni donsodenw ye sogo faga kungo kɔnɔ est ce que sariya dɔ b'a la? Ouais. Parce que ni donsoden ye sogo faga kungo la parce que sogo bɛ n'a sugu don sogo dɔw bɛ yen sariya b'o kɔnɔ dɔw bɛ yen sariya t'o kɔnɔ sogo tɔrɔnama ne k'a faga kungo la i b'a boson n'i y'a boson don a don a kama i b'o bɔ i bɛ taa di kalanfa ma a kɔ ni bamuso bɛ yen a kɔ i b'o di bamuso ma mɛ ni bamuso tɛ yen a kɔ i b'o di muso ma an karamɔgɔ ye min fɔ an ɲɛna baro o y'o ɲama yɔrɔ ye n tɛ problème tɛ la tugun Dansɔ Tumani Siribe o jaabi na donsodenw ye faamuya sɔrɔ o la Tumani i y'o minnu fɔ ko ɲama b'a la sariya b'a la ni donsodenw o danw sago est ce que kungo dɔ b'i sɔrɔ a kɔnɔ wa? ni kalanfa k'a dɔn parce que mɔgɔ bɛ ni taabolo don kalanfa dɔw bɛ yen nɔ a sabali la dɔw bɛ yen ma sabali bɛɛ n'i ka taabolo la ni kalanfa k'a dɔn i ka o fasɔn kɛ i k'a janfa ni o ye n'a ma kɛ mɔgɔ sabalilen ye a bɛ namara bi sen kɔrɔ ɲɛnama filɛ ka i bɛ waati kɛ muguci la ci dɔ sɔrɔ donso ninnu y'a dɔn Dansɔgɔ Tumani Siribe Tumani kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an donsodenw ma Yamusokoro Dangubasɔn kɛnɛ sanfɛ? Alihamdulilayi kumakan laban bɛ ne bolo k'a lase donso cɛ n'a muso ma ka bɛn aw ka adamadenya ma ni aw yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la démocratie tɛ ne fɛ ni sabali tɛ hali bi ala sɔrɔ sabali la fɛn wɛrɛ ko ma sɔrɔ ko ala an kisi a ma san bala o san ma sɔrɔ ala an kisi a ma
an ye faama min b'a fɔ min kɛra nin ye a ye kɛnɛya sogo faga a ye sogo faga tan tiɲɛ don ko kura tɛ n b'a kalama ko kura tɛ mɛ kuma bɛ n'a fɔ cogo di depuis tan de ko bɛ bɔ ka waati la déplacé kɛra daliba san min na an tɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ déplacé kɛra daliba san min na u ko ye o tuma wa déplacé kɛ ko taa n'a ye ko dɔ de kɔnɔ o tuma bɛɛ tɛ yɔrɔ an ka sogo min faga popo yɛrɛ ka papiye bɔ k'a di an mara ma o b'o jɛnɛ ka ye an ye don to denmisɛnninya la an tagara ka taa sogo min faga basi ɲɛ kelen ka na bɔn daliba déplacé kɛ don mɛ k'an ka na ɲɔgɔn kɛ tugun sogo bɛ gazi sisan ta sogo gazi mun ye ka fɔ a ye jija sogo kɔrɔ min bɛ minɛn na a y'o don sogo bɛ tɔgɔya hali ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ waati bɛɛ a bɛ taa fɛn kelen a bɛ taa bali kan o fana a ka nin bɛɛ kɛ o yɔrɔnin fɔ mun y'a kosɔn n tɛ ko yanni tɛ se k'o ye o minɛn kelen kelen kɔni n'a fana k'o ye kɔni an b'a fɔ k'an bɛna faga dɛ mɛ a fana tɛ se ka taa faga dɛ an b'an dɛntɛn o de la parce que o fɔlɔ ye donso ye o ye dɔgɔnin kɔrɔ de ye donso ta ye wula ye o fana ta ye bitɔn ye mɛ an b'an don n'o ɲɔgɔn ma ten politiki kɔnɔ kuma kɔnɔ o tɛ se o ko ye o n'a fɔra k'i ka nin kɛ a fɔ o e bɛna min kɛ sini o bɛ ala bolo o donso bɛɛ bɛ ten o bɛ an bɛ donso bɛɛ kɔnɔ an bɛɛ sɔnna o ma mɛ an deli muso ta tugun an bɛ yɔrɔ min na nin bi hali bi ala an bɛɛ kelen ma ala ka o ɲuman d'an ma ala an kaɲa donso denw donso cɛkɔrɔbaya donso denw a ye donsoba bonya kunun donsoya tun bɛ lɔɔni ye mɛ bi ta bɛ kɛ wariko de ye o de ye n kɔnɔ fili wariko tɛ ko min na bɛɛ tɛ donso dɔ ye o de k'an bɛɛ siran o de sɔn mɔgɔ kɔrɔ bɛɛ tagara d'a ka daja ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya la wari kɔsɔn mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya la seni kɔsɔn i sen i kumakan adamadenya banna dankun sigi kun mun ye mɔgɔw a ye sabali donso aw bɛna an bɛna an ka bunu kuma fɔ yan mɛ ni bunu kuma fɔ yan mɛ sini e bɛ kuma mɛn sɛgɛ don fanga dɔ a ɲɛ la tugun yen t'a tiɲɛ ye donso la aw sabali a ye olu to yen foli min bɛ n bolo ka taa aw ma hali bi ala ka bunyan d'an ma ala an na ka ɲa fama i ka bɛlɛ ala an kisi o ma ala fama ye fana kisi an ka bɛlɛw ma ala an bɛɛ kelen ma ala dadina don an ɲɔgɔn cɛ kira bonya kama ala ya dan sɔgɔni ko gɔnifɔ fie i bi tɛmɛ n'an ye dɔɔnin kuna tɔgɔma ŋɔna ko bitulu ya dun bolo ni digi sɔbɛ donso i man kɔni ŋa jalaki bari na ka mbole donso i na ka mbogo ale sɔrɔli ma nɔgɔn ne quoi ou bien dans la place changer la place changer pour que a bɛ se ka sɔrɔ a ye donsoba sigi e tɛ wuli voilà donsoba ka don marifa ta i b'a sigi figi dɔrɔn kan quoi donso b'a place changer i b'a sigi figi dɔrɔn dawo k'i sigi yan o la an bɛ sɔrɔ yen quoi e ye kuma t'a la dɛ donso min tɛna sigi faga kɛ ka na bɔ ɲɛsa nɔ donso min tɛna waraba faga kɛ mɔgɔ fila ma datugu n bɛ fɛ ka nin ta ka daw ta an jara bɛ ta dɔrɔn an ma datugu mɔgɔ saba quoi ayi siga t'a la gɔnifɔ fie maakɔrɔbaw u bɛ denmisɛnnin kalan kosɛbɛ ka don dɔ ɲɛsigi
bi an bɛ Yamusokoro Danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ ani Doso Dirisa Jara an n'a ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na an bɛna gɛrɛ an ka maakɔrɔ dɔ fana na ka ɲininkali k'a la a bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye k'a si hakɛya fɔ an ye an bɛna ɲininkali tɛŋun a la maakɔrɔ i ni ɲankuma. Ani ko ay da ko bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo la an fa mun bɔla dugu kɔnɔ ka na bila an sen na an y'a foli kɛ o bɛɛ lajɛlen. Maakɔrɔ tɔgɔ duman jamu duman. Fofana Siyaka. Siyaka i si bɛ san joli la. N ye san 50 san an ye saba yɔrɔ min na a safula san 73. San 73. I dan sɔgɔ i ni ko. Siyaka an bɛ fɛ ka dakuruɲɛ 2 ɲininkali tɛŋun i la est ce que donkan dɔ bɛ Doso la kungo la. I ni ko i da sɔgɔ donkan bɛ Doso la tu kɔnɔ o donkan fɔlɔ ye jumɛn ye n'i bɛ taga i ni muso ye bɛn kelen ma sira ɲini a fɛ mugu t'a bolo foyi t'a bolo k'i ka sira tigɛ i la mais a bɛ dugawu k'i ye n'a kɛra k'i bangebagaw to n'i la i bɛ sira ɲini o fɛ n b'a fɛ ka taa naɲini tu kɔnɔ a fana bɛ dugawu k'i ye. Dansɔgɔ Siyaka ni Dosokɛ y'i saraka don est ce que bɔkan dɔ b'a la kungo kɔnɔ wa. Bɔkan b'a la tu kɔnɔ kamasɔrɔ n'i taara don tu kɔnɔ i Ala tanu n'i bɔla i bɔtɔ i ye Ala tanu ni dogoba ɲuman tɔgɔ ye ni woloba ɲuman tɔgɔ ye. Vigi fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an ka taa. Sigida ya jaba ya muru sigi pagala imo ngoninga wara ya jaba ya muru wara pagala ya tunga jara ke trisa dunguri jaga bobana dunguri mamuru siribe yang ngadiga ya dia protobla asia baya dunga Perufu iya parolame ini ko Vigi Dansɔgɔ aw sɔgɔlen bɛ Togola TV la Yamusokoro dugukolo sanfɛ Yamusokorokaw ka Dangusɔn kɛnɛ an b'o kɛnɛ sanfɛ Donsoba ye wele se donsodenw ma bɛɛ lajɛlen bɔra Yamusokoro a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na ani karamɔgɔ Siyaka Fofana bɛ baro la an bɛna tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye Siyaka Fofana est ce que kalikan dɔ bɛ Dosokɛ la kungo kɔnɔ wa. N ka o le jaabi sisan ko kalikan bɛ Doso la tu kɔnɔ n'i wolobaga dɔgɔya i to la kɔ n'i karanfa dɔgɔya i to la kɔ karanfa ka bonya jumɛn ye karamɔgɔbaw tɛmɛna o yɔrɔ kan sisan min t'a kɛ sogo bosogo ye k'a ɲamama yɔrɔw lɔ mais karamɔgɔ n b'a f'u ye karanfaw tɛmɛna yɔrɔ fitinin kan n bɛna o walawala i ye. Dansɔgɔ i kan mɛn ko ɲama sogo la mɔgɔ yɛrɛ de ye ɲama kɛla ɲama ye filaburu nin sigin tɛ nin wa n'i ye sogo faga k'a bosogo filaburu nin kan a kuru kelen ta i t'i den ko a la i ti k'a kɛ daga rɔ den ye ko a la a muso o cɛ o bɛɛ ye ko a la o ye ɲamana kɛli dɔ ye. Dansɔgɔ fɛn b'a ɲama yɛrɛ bɔ pepewu o ye dodoba sogo ye n'i ma dodoba sogo bɔ cogo lɔ hali k'a lɔkolo bɔ don a kama bɔ n'i m'a bɔ a bɔ ɲama a bɛ tɔɔrɔ k'i la a bɛ dimisa sogo kɔrɔ ala y'an kisi o ma i ye don a kaba bɔ k'a bɔ a bɔ ɲama yan garakolo 2 yan garakolo 3 mais i kana to fara min y'a cɛ nazaraw k'a ma ko luguma min ye nin i kana to fara i y'a ta yewu ka taga di i karanfa ma a fana bɛ dugawu dɔ k'i ye a bɛ min ka woloden a b'a f'i ye. Dansɔgɔ Siyaka karamɔgɔ Siyaka Donsow ka fagafɛnw n'u ka bofɛnw bilakan dɔ b'u la ani takan dɔ b'u la. I ni ko i Dansɔgɔ komi ne de tɛ se mɔgɔ faga la don ne tɛ se k'aw bilakan na o takanw lɔ dɛ. Karamɔgɔ Siyaka a bɛ n'a fɔ i ma faamuya sɔrɔ ɲininkali la.
donsow ka fagali kɛ fɛnw manaw ni muruw ni marifaw fo ka taa se sɛmɛw ma est ce que bilakan dɔ b'u la ani takan dɔ b'u la takan b'a la takan b'a la ɲama n ka o de k'u ɲɛna nin o bɛɛ dugawu ɲini le wolobaw fɛ ka marifa ta a yira i furumuso la o n'o tɛ yan na ɲini na an bɛna se ka jɛgɛ dumu na n'o ye dugawu min kɛ o bɛ dugawu bɛ sifa ne min ne ma sogo caman faga ba dɛ mɛ n ka dɔɔnin kɛ sigi kelen la wara kelen pe waranikala kelen pe n ka o faga o kɛla san petro n'a k'a fɔ ko bɛɛ dimina yɔrɔ fɔ i bɛ kɛ dala kojugu ye donsoya banna hali i yɛrɛ tɔgɔla dosoden a tɛ baraji ɲini fɛ bi ka baraka ɲini fɛ donc an ye yɔrɔ min na bi an ye mun ɲɔgɔn kɔrɔ karamɔgɔ Saka i dansɔgɔni ko Vigi jurunin bɔ an senkɔrɔ an ka taa wakorono kanyi wakorono awadangu anyi wakorono awadozi Sigiye krono sigiye bawle nala awadozi yanto madia anyi wakorono awadozi dansɔgɔ kanyi wakorono kanyi keleba Paniti ulolo sugu ye paniti nala awadozi dansɔgɔ ulolo sugu ye bawle nala awadozi dansɔgɔ fie i ni juru an bɛ Yamusokoro Danguba kɛnɛ sanfɛ le 12 août 2024 Jarakɛ Dirisa a ye weleli bila donsodenw ma kan ka tɛmɛ sirakɔrɔw fɛ ka ji bɔ sukɔrɔw ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana kɔnɔdenw ye halisa ani karamɔgɔ Saka Fofana an bɛ baro la Saka Fofana est ce que dangu fagali fɛn minnu bɛ faga la a wolomalen don wa dansɔgɔ ka fana ka dangu ye foroba fɛn ɲasu dɔ ma n'a tɛ basa bɛɛ faga la o basa kelen bɛ kungulen a bɛɛ faga la o kungo dun bɛ ja mɛ sisɛ min tɛ faga la sisɛ bɛɛ ala an tɛ o faga la kuron sisɛ ɲɛgɛnma bila nɔ an tɛ o faga la n'i ka se yɔrɔ dɔ la yɔrɔ bɛɛ n'a ta kɔtigɛ ɲa lo yɔrɔ dɔw b'a fɔ k'o bɛ faga an kɔni ka n'an faw kɔ an kɔrɔw n'an faw kɔ an ka o ye jamu kana fɛ Saka ɲininkali jaabi diyara n ye karamɔgɔ Saka dangu est ce que musow sen b'a la parce que bi tile a ma nɔgɔn dɛ an kɔni b'a mɛnna an b'a yela mɔgɔw la musow sen t'a la parce que denwolobaga lo muso ye dangu tɛna k'a la a la denwolo kan n'a donna dangu na e ma kɛ muso soma dɔ hali ka kɛ soma ye cogo cogo dansigibaw la ni muso donna dangu na komi an bɛ yan ɲa ma n'a ma taa sɔn a denwolo bɛ nagasi o t'an ka lɔngo ye an wolola k'aw ye an faw n'an baw la an baw ka cɛw tana o y'a lɔngo kosɔn ka ba ka o yɛrɛ mataga karamɔgɔ Saka o ɲininkali jaabi diyara n ye halisa an bɛ taa ni ɲininkali ye dɔɔnin karamɔgɔ Saka est ce que a ju kow la ka na dafalen kɛ dangu na cɛ ni muso dama ka k'a la muso bɛ dakan ta dangu na a bɛ dakan ta dangu na mɛ a b'a a yɛrɛ sara mɔgɔ dɔ la a lana mɔgɔ la ni i sara dangu na gɛlɛya ko min kan n'ala y'a nɔgɔya ɲɛ n bɛ misi ye n'o don nɔgɔyala ni muso y'a kɛ a k'a kɛ fo kɛ n'a dun m'a kɛ a b'a yɛrɛ
Dansɔgɔ karamɔgɔ Siaka Fofana kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase an ma ni folikan laban. N bɛ Yamusokɔrɔ Doso fo la surtout Dosoba Jara jamana ko ne min sigilen n kɔrɔ nin ne dɔgɔnin de n ko bɛɛ mais a ma n bila ko la n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ sigilen Dangu nin kunna dɔ le kɔ ne le Dangu fitigi ye yan ne sigilen Dangu nin kunna ka se o don ma ka se bi la san 14 in na ne ma fili ma dɔgɔ ma sɔrɔ Doso si fɛ il y a les toujours i yɛrɛ Dosoma teliya i ye nana ko ja ye i ye ko yela i ye ko lɔ i ye kɔrɔsilikɛla donc bɛ min lase Dosoma Ala y'an bɛɛ kelen ma Ala y'an bɛɛ kelen ma k'an kɛ bɔrɔ kelen ye ka don bɔrɔ kɔnɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. I dansɔgɔ ni ko Dosoba Siaka Vigi an ka taa dɔɔni. An bɛ foli ani tanuni di Togola TV kanubaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen b'an na nin waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'a ma k'a yira u la k'a fɔ an bɛ Yamusokoro dugukolo sanfɛ Yamusokorokaw ka Dangubason kɛnɛ an b'o sanfɛ Dosoba n'o ye Dirisa Jara ye a ye weleli bila an ma k'an ka jɛ ka na laadala jibɔn kɛ n'o ye Doso ka sayɛlɛma ye an b'o sayɛlɛma kɛnɛ sanfɛ halisa ani Doso bɛ barolasigi la Togola TV sanfɛ an bɛna ɲininkali tɛnku an ka Doso denmisɛnninw la sisan an bɛna mɔgɔ fɔlɔ min ta o ye Dawu ye Dawu i ɲankuma. Dawuda fana le n bɛ Doso cɛ a bɛɛ fo cɛ la jɛnmu muso maa bɛɛ fo surtout n bɛ Dangu yan ne cɛ lo an b'a bɛɛ fo alihamudulilayi Dosoba k'an wele an nana ka na o lamɛn min bɛ wele o. Sigifɔla Dawu an bɛ Danguson kɛnɛ sanfɛ n'o ye Yamusokoro Danguson kɛnɛ sanfɛla ye aw minnu bɛ bi an bɛ se ka fɔ aw de ye sogofagalaw ye est-ce que sogofaga kɔnɔ jateminɛ b'a la don waati bɛ Dosodenw na kungo kɔnɔ aw bolo wa. Alhamdulilayi Dosodenw bɛɛ bonya b'a la donkan b'an na don duman b'an na fana parce que karodibi bɛ yen o don waati o bɛ yen karogɛ bɛ yen o don waati o bɛ yen Dosodenw dɔ bɛ se ka lasunɔgɔ ni karo jigila o bɛ taa ka taa miti bɔ dɔ ye fana bɛɛ tɛ kelen ye dɔ ye karogɛ ka di o ye o bɛ don ka taga taa faga kini la ni karo ma di min bɛ o bɛ o. Dawu kala min b'aw bolo n'o ye marifa kala ye a dabɔra kungo taala kama wa walima a dabɔra mɔgɔ bon kama walima a dabɔra ka gulan kana ka dugu yaala de. Alhamdulilayi ya ɲininkali a diyala nɔ yala an welela k'an facɛ ye min na lasati bomakɛ o tuma farafin marifa le tun bɛ yen olu b'o bagara ninnu fɛ ka taga sogo faga lɛ nu sisew nu dagwɛ nu ka marifa ta mɔgɔw kɔ la o ma fɔ an ɲɛna min fɔra an ɲɛna o ye sogo ye an b'a ta ka sogo le kɛlɛ ne sogo jugu bɛ jiri o an b'a kɛlɛ mais n'a ma juguya an b'o to yen wala a bɔla sogo faga le kama a ma bɔ mɔgɔ kama min bɛ wele o. Est-ce que Dawu sariya b'aw bolo minnu bɛ marifa da u kan na ka kamilaya kɛ dugu kɔnɔ sariya dɔ b'aw bolo kama Donso. Alhamdulilayi o Doso bɛ se ka kɛ yen parce que bi an bɛ tile naani Dosodenw dɔ bɛ o bɛ garidi la o bɛ se ka marifa lakana ka taga garidi yɔrɔ la o mɔgɔ bɛ yen mais n'an bɛna wuli an bɛ taga foro kɔnɔ fo a sogo faga an bɛ marifa la an ka na direct an bɛ bɔ so kɔfɛ ka sira ta ka taga an tɛ taa an yɛrɛ yira sira kan ni ka min ye sira kan peut-être a ka garidi kɛ yɔrɔ la fo a garidi kɛ o ye o bɔ tɛ marifa tɛ ta ka hali kana ka dugu yɛrɛ ya ɲininkalaw diyara. Donc i dansɔgɔ ni ko Dawu bi an bɛ Danguson kɛnɛ sanfɛ siga t'a la Togola TV an ye sogow y'an ɲɛ la an y'a dɔn k'a fɔ donsoya a kɔrɔlen bɛ Yamusokoro i b'a fɔ an mago b'a la cogo min na Dawu est-ce que sariya dɔ b'aw bolo ani Dosobaw cɛ bonya bolo ma kungo sogo la walima dugu kɔnɔ sogo la. Alhamdulilayi komi i ka ɲininkali kɛ Dosoba ye tɛmɛna o yɔrɔ kan mais an bɛ se ka se kɔ kan Dosoba ye k'a fɔ ɲa ma
duzo dew i bɛ se ka don i yasa ni karambata la kɛɲɛ duzo ye karambati la o tɛ duzo ye o tɛ karanfa min b'an na ani min ka karanfa b'an na sogo cɛkɔrɔba ka fɔ ɲaama a bɛ ten ani an bɛ sogo kɔ di an ba ma n'an ba tɛ yen an b'a di an muso ma n'an muso tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la an b'a dɔn tigɛ ka da an y'a fɛ muso dɔ in ma an b'o kɛ duga kama an b'o bɔ k'o di karamɔgɔ fa ma duga kama min a bɔcogo cɛkɔrɔba k'o fɔ sogo muso ta bɔcogo bɛ yen sogo cɛ ta bɔcogo bɛ yen an bɛ se ka sogo cɛ kɛ fankelen 2 fankelen 3 sogo muso fankelen 4 fankelen 2 an bɛ se ka kɛ Dansɔgɔ o sogo muso ye donc an kɛra ba ye ka min yira an na wele n'an bɛ taa foro fana an bɛ se k'an sɔrɔ i la an b'a to foro bɔ a bɛ se k'a fɔ y'a kɛ tan sogo ɲa bɛ taa min ɲa bɛ taa an bɛ tɛmɛ n'o ye. Daw i ka ɲininkali diyara an ye Vigi bɛ fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ an bɛ taa ni ɲininkali tɔ ye. Orokelalu sogo buriga murifatini wala sogo buriga nebrana erike saya belemana sogo buriga mali tamaga tamani digi sogo buriga ida bari wala sogo buriga yang sugro do suba yang wani ngana sogo buriga solo sogo buriga yakone bariga sugula ki mangoni nga yakone doso la so ki angoni ngame yalo do ka yamma murukone ki angoni ngame badre bebe ki angoni konda romani neula ki mangoni ngame mamru siribe ki angoni ngame Dansɔgɔ fie Daw kongoro bɛ dosow kunna dongun dɔ bɛ kongoro in na fini bɛ don dosow la est ce que dongun dɔ b'a la. Alhamdulillah ko ka min du kun wa nga yɛrɛ la biya tɛ kelen ye ani kɔni ka lɔ koba la direke n b'an kana ni an ka duso dɔ yɛlɛ duso bɛ yen an ta cɛkɔrɔba ye fɛn fani min ni dunga ma la ni ma min lɔ i t'o lɔ ne ni badu kana a bɛ lɔ i kunna ka kan dɔ fɔ ka sɔrɔ ka jigin jɛna ta wa sira de dɛ an fa ye k'o fɔ an ɲɛna an bɛ kan dɔ fɔ la ka sɔrɔ ka don an fɛ yan an ye dusu yɛrɛ dɛ n'an bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ an ka dusu fan tɛ bɔrɔ kɔnɔ dɛ an b'a dole ka taga mɔgɔ b'a lɔ k'an ye dusu ye o kosɔn ka morifa ta k'ale kana ka don dugu yan fɛ n'an ka an n'u maloya dusu bɛ ɲɔgɔn ye tu kɔnɔ de. Daw kongoro dongun ye jumɛn ye donsokɛ fɛ ka don kungo kɔnɔ. A y'a minɛ dusu ko ka fugula don ka taga tu kɔnɔ ni an ba cɛw t'a fila ɲɛna premier fɛn dɔ tun bɛ kɛ yiri la o kɛ sa i b'a fɔ kɛ sotigila jigi o b'a fɔ sa ma kɛ sotigila jigi a dɔ i bɛ fugula ti kunna o kosɔn an bɛ fugula don ka taga fugula fana dɔ ye nɛgɛ haya bala i mɔgɔ ye bi bɔ turɔ dɛ i mɔgɔ ye bi bɔ turɔ nana ki bi sema a bila tanga an t'a don gansan ka taga tu kɔnɔ donkan bala o bɛɛ o ye taa bɛ yen. Daw i Dansɔgɔni ko fini a dongun ye jumɛn ye ka don kungo kɔnɔ. Dongun dɔ b'a la kulɛri dafara dɔ b'a la donsofini kulɛri dafara dɔ b'a la a dafara sɔrɔla kun jumɛn la. kuma ye dusu fani biya ta tɛ kelen ye dɛ dɔ ta ye ni ko o bɔla binkɛnɛ fɛ ni ko do sogo ti wolo ma lɔn dɔ ye an tɛ sɔn ka wuli maajugu don ka an sigi sogo bi to yɔrɔ jan o k'i ye an bɛ yɛrɛ kɛ ni dusu fan n'u ye o b'a danna o ni ninnu tɛ kelen ye min ye tulonkɛlan le ye sogo fagata o bɛ yen n'an k'o don an ni tulon ta ye tugun an ka tɔlen sogo kɔ an ni sogo de b'a la. Daw i Dansɔgɔ sigi faga Daw kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a las'an ma. Alhamdulillah min bɛ fɛ dusu
an bɛ bɛɛ kelen ma donsow ɲɔgɔn ma fɔ an b'o bila donsow muso tɛ yan dɛ cɛ de bɛ yan n'an fɔra an ka kuma nin fɔ yan an kana b'aw fɔ so kɔnɔ a ye sabari i muso kana wa jɛ yɔrɔ k'an de ko dɔ la dankun kɔnɔ fɔ an n'o fɛ dankun lanana yɔrɔ le k'an ye laɲini kɔnɔ olu ka dankun kɛ jɔsɔrɔ ye o bɔ tɛ cɛya yɔrɔ le an ɲɛna kana kuma fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ye wuli n'o a kuma tɛ fɔ so kɔnɔ mɛ n'an bɛla sani i bɔ an fili mun ye sunguru dɔ ye kun o bɛ an fili mɛ k'an di sunguru dɔ ye an bɛ sali o tɛ dusuya ye ni dusuya ye alihamudulilayi an bɛna kana dusuden kana ɲɔgɔn ye k'a bɛn kan dɔ kan ko an y'a baara kɛ n'o ye k'a di cɛkɔrɔba in ma o de nin ye a y'an garan i ni ko Dirisa mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔnna Dirisa mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye Dirima ye diri a bara min na mɔgɔ tɛ dira fɛ biri bɛ sɛma mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye dɛ Solomani mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔnna Dansɔgɔ gɔnifɔfigi mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ Togola TV la an b'a yira la k'a fɔ an bɛ Yamusokoro Danguba sɔn kɛnɛ sanfɛ siga t'a la bi le 12 août 2024 o bɛnna donsow ka weleli ma n'o ye donsoba Dirisa Jara ye ka donso bɛɛ lajɛlen wele ko an ka na ka bɛn kelen ma ka dankun sɔn ka ji bɔ jamana ye ka ji bɔ jamana kɔnɔdenw ye an b'o hukumu kɛnɛ sanfɛ Yamusokoro dugukolo sanfɛ nin waati in na an bɛna gɛlɛya an balimakɛ wɛrɛ la ka ɲininkali tɛŋun a la a bɛna a yɛrɛ ko fɔ an ye k'a yɛrɛ sugu fɔ an ye an ka baro kɛ dɔɔni donsoba i dansɔgɔ ni ko tɔgɔ duman jamu duman halisa ani Sulemani Ayidara n'o ye chef de sécurité an bɛna baro sigi dɔɔni kɛ n'i y'a mɛn ko chef de sécurité o ye donsow ka kɔlɔsibagaw ɲɛmɔgɔ ye an ka to dunkan na Ayidara aw minnu ka jɛkulu bɛnnen don an kɔlɔsili kan est-ce que aw ka baaraw sigilen don sinsin bere dɔ kan a bɛ sinsin bere dɔ kan sinsin bere jumɛn ye duwawu ye hali i jɛɲɔgɔn ka duwawu ani tile sinsin bere de b'olu ye Ayidara est-ce que chef de sécurité est-ce que danfara dɔ bɛ sécurité ka baara la n'a fɔra k'a fɔ ko sécurité fɛn o fɛn tiɲɛni ye an b'o de kama o tiɲɛni ɲɛ kɔnɔ a kana se dugudenw ma k'a bɔ fɔ ka taa population ma hali sisan u banna sisan a b'olu bɛɛ kan a kɔlɔsili b'olu bɛɛ kan chef de sécurité kɔlɔsili la est-ce que jateminɛ dɔw b'a kɔnɔna la alhamdulilayi karamɔgɔ ni ko donsoba y'i fɔ a ɲɛ kɔlɔsili b'a la n'i ye namaramɔgɔ ta ko e t'a kɔlɔsili kɛ o ye ɲininko de yanni i bɛ kɔlɔsili bɛ kalifa e ma e yɛrɛ bɛ se k'a kɛ e yɛrɛ mun mɔgɔ de mɔgɔ bɛ se ka bolifɛn kalifa e ma wa wala mɔgɔ bɛ se ka fɛn bila e kɛrɛfɛ wa n'an m'o jogo yira an t'a d'i ma aw ka kɔlɔsili kɔnɔ est-ce que aw ni jamana faamaw bɛnkan dɔ b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa alhamdulilayi rabi alamina ala n'ala n bɛ n kalanfa fo ne ye numandumiya ye ka na don Dirisa Jara bolo ka na don n jɛɲɔgɔn bɛɛ bolo ɲɛsegɔ Dawuda Koloni kumana sisan an ni faamaw bɛnnen don wa faamaw yɛrɛ b'an kalama wa n'a yɛrɛ gbana u b'an wele an bɛɛ bɛ kɛ tɛrɛn kan ɲɔgɔn fɛ ma jugu minnu kama ni o fanga ka bon faamaw ta ye an bɛ taa fanga ɲini k'a di faamaw ma faamaw tɔgɔ kana tiɲɛ mɛ an ta kɛ baga ye dɛ faamaw b'a kɛ baga ye
mais dugu kɛra fo de a tɛmɛ sira an n'u bɛ min lɔ a la an n'u y'o yafa ɲɔgɔn na juguw bɛ yan o sigi bɛ yan o bɔyɔrɔ bɛ yan mugu sɔn jamana bɛ lakana jamanadenw bɛ lakana faamaw bɛ lakana jamanatigi ka jamana bɛ lakana a yɛrɛ kɔrɔ donc ni faamaw bɛ baraka n'o dalilu ye. Ntoma o ɲininkali jaabi diyara n ye. Aw ka kɔlɔsiw est ce que waati b'a la? karamɔgɔ ni kɔyi dan waati t'a la hali sisan n'a kɛra sisan an bɛ wuli ka taa de ka taa lalaga faamaw kana tɔgɔ cɛn sɔrɔ cogo min jamanatigi kana tɔgɔ cɛn sɔrɔ cogo min ka jamana lakana a n'a kɔnɔfɛnw a n'a bolofɛnw k'a bɛɛ to a nɔ na fɛntigi ye waati t'a la ale t'a la. Chef sécurité ka ɲininkali diyara n ye. Est ce que aw ka kɔlɔsiliw kɔnɔ jateminɛw bɛ ka walawalali kɛ mɔgɔw ye wa walima ka walawalali kɛ donsobaw ye wa? karamɔgɔ ni kɔyi dan n'o ma o bɛ yen yanni an bɛ don ni ko dɔ kɛra sisan n'a tigɛ yanni i bɛ wuli i b'i sɛnɛ karam i ya donso kuntigi kɔnɔ ko dɔ bɛ yɔrɔ la i b'a kalama wa n'a ko i jɛɲɔgɔn i ni minnu bɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'olu wele a bɛ ko kalama n'o ko i bɛ faamaw wele ko dɔ bɛ yɔrɔ a b'a kalama wa n'o ko n'a y'a sɔrɔ faama ma sɔnni i b'a fɔ n bɛ taa yɔrɔ in na n bɛna bila olu ɲɛ ka taa yɔrɔ fila yanni a bɛ se mais ni faamaw sera olu ye kunde ye dɛ i taara olu bilasira o ka kɛ ci la ka jamana lakana jamanatigi bolo jamanadenw bolo jamana lakafɛnw bolo. An bɛ Yamusokoro Dankuba sɔn kɛnɛ kan le 12 août 2024 donsoba ka wele sera bɛɛ lajɛlen ma Togola TV aw sɔgɔlen b'o la nin waati in na an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ani Serifu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Ayidara ye Sulemani Ayidara an bɛna ɲininkali labanw tɛ ko a la ka folikan laban d'a ma. Ayidara aw ka baara in kɔnɔ est ce que donso dɔrɔn de dama ka kan na wa walima bɛɛ lajɛlen sen b'aw ka kɔlɔsili baara in na? Karamɔgɔ ni koyi dan kɔ an bɛ ci min na an bɛ donso ka baara la n'a donna ko ani mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ ani mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ ni faamaw tɛ e bɛ taa min ta n'i t'a dɔn k'i b'o ta k'o fɛɛrɛ yɛrɛ kɛ e tɛ taa bɔrɔ dɔn donso sɛŋɛn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ a kana ɲɔgɔn janfa o sɛŋɛnna kosɔn ani donso de bɛ wuli walama ani otorito de bɛ wuli ka o kabila lakana k'a bila jamanatigi ye. Ayidara folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an bɛɛ lajɛlen ma? Alhamdulilayi an bɛ Togola TV fo k'a ni can barika nɔgɔ ma an b'i yɛrɛ fo mɔgɔ si tɛ ɲɛ kelen na mɔgɔ si tɛ ɲɛ kelen na bon bala min filɛ kɛ ne Togola TV bɛ nana ka na di Yamusokoro donso ma ka la fédération pénacodiste kan an bɛ i bɛna ko kɛ kana ɲɛ a ka président central kɔ min ye donso Tori ye fédération pénacodiste tigi président min ko an ye sabali k'a fɔ ɲɔgɔn ye k'a to ɲɔgɔn ye k'a sɔn ɲɔgɔn ye ka bɛn ɲɔgɔn ma ko ka foli di bɛɛ ma Sori ko an ye foli di bɛɛ ma mais Sori ta foli la n bɛ donsoba Jara Dirisa Jara tali kan ani an kalaba Magan Tarawele ani Tumani Sidibe o cɛkɔrɔba ɲuman min bɛ n'an ye ka taa ka la Lamindugu cɛfin kan k'olu cɛkɔrɔba ɲumanw to n'an ye ɲumanbanni kɔfɛ siranɲɛ tɛ tɛmɛ k'i tɛ yen parce que an b'a la olu m'an bila sira jugu kan o kana k'a ye fo k'a ye barika la k'a ye wariɲuman dɔn k'i ka baara ɲuman in na ni nin kɛra ɲuman ɲan fɛ bi ko ba dɔ tun bɛ nin an bɛ foli ani tani di aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu sɔgɔlen don Togola TV la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yamusokoro dugukolo sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Togola TV kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a yira la k'a fɔ aw sɔgɔlen to jɛmukan tɔw bɛ kɔfɛ ni Ala sɔnna ani Sidiki Konate bɛna kari ɲɔgɔn na n'an karila ɲɔgɔn na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni tolon duman ye ani yɛlɛ duman ye Dankusɔn kɛnɛ sanfɛ Yamusokoro dugukolo sanfɛ le 12 août 2024 donsoba ka wele ani foli ani tani bi bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sɔgɔlen na aw dan sɔgɔni ko an bɛ foli ani tani di bɛɛ lajɛlen ma k'a yira la k'a fɔ aw sɔgɔlen bɛ Togola TV la an bɛ Yamusokoro Dankusɔn kɛnɛ sanfɛ le 12 août 2024
ani Dosoba an bɛ ɲɔgɔn bolo yan nɔ ani Dosoden bɛɛ lajɛlen. Dosoba Dirisa Jara ka weleli sera ma k'an ka na ladala jibɔn kɛ n'o ye Doso ka sayɛlɛma ye n'o ye Danguson kɛnɛ an b'o kɛnɛ sanfɛ. An bɛna kumakan laban sɛmɛ an fa la a bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ ka foli kɛ Dosoden bɛɛ lajɛlen na farafinna ni farajɛla ni arabula kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yamusokoro a n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen. Dosoba i dansɔgɔ tɔgɔ duman jamu duman Sidiki Konate. Sidiki foli lase Dosoden bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn sen sera an ka Danguson kɛnɛ sanfɛ. N bɛ Dosoden bɛɛ fo n b'o fo o bɛ jija o bɛ cɛsiri baara nin na o kana kɛ tulo kɛ baara ye jawakɔrɔ ne donna ko la i b'a kɛ fo ka taa se a dan ma i bɛna lɔ an ka baara ni commencé an danna yan n'a ka kɛ denmisɛnya ye don don dɔ b'a to o bɛ wuli ka taa a cɛw bɛ na koɲɛ nin kɛ o tɛ cɛsiri koɲɛ nin na ale bɛɛ de dimina an ta yɔrɔ la an ta dugu nin na o ka baara de commencé an tun ka ca ni mɔgɔ t'a n'olu ye o bɛɛ n'a ka baara nin to yen n ta denkɛ nin filɛ an mɔgɔ fila de bɛ yen daw yɛrɛ bɛ yen an ka baara de commencé kana se bi la k'a fɔ ko n'a ma kɛ farigɔn ye ne tɛ lupe ɲɔgɔn ye la a ye joli bɛ nin ye a ma se saba wa n'i ma ɲinan kɔni ni ko a sera saba an b'a la n tɔ ninnu bɛɛ o bɛɛ taara segin mɔgɔ si ma kuma ne fɛ ne kelen o y'a sɔrɔ nin bɛ so cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen Ali Soke ale fɔra an kan a ko Sidiki ale kɔni ne kɔni dɔ bɔra ne la ni ko bɛ na n'u k'a wele i b'a fɔ n ɲɛna ne yɛrɛ bɛ se ka baara nin kɛ a fana k'a kɛ ala t'ale bɛ waati ye ale ala k'a ta kalifa minɛ ka ne kelen to yen ni ne bɔra so kana fara ne kan an kɛra mɔgɔ fila an b'a la fo kana se bi ma an bɛ Dosodenw fo o bɛ jija o bɛ cɛsiri bere n'an bɛna taa bila yɔrɔ min na an bɛ ka lɔ an ka baara kɛ an danna yan bɛɛ b'a lɔ ne si kumara n ta kuma bɛna da yan ko m'u bɛɛ fo an bɛ foli ani tani di Dosoden bɛɛ lajɛlen ma farafinna ni farajɛla ni arabula an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn de ko kɔntɔrɔ ani sanɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira la k'a fɔ an kun bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan o Yamusokoro Dangunbasɔn ye n'o ye le 12 août 2024 Dosoba Sidiki Jara Dirisa Jara a ye weleli bila Dosodenw ma k'an ka bɔ ka na ladala jibɔn kɛ n'o ye Doso ka bɔlɔbɔn fɔli an ye fɔli sigi sura bi an nana jibɔn kɛ ka foli ni tani di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a ye an ka don da kelen fɛ an k'an ka kɔrɔlenw don ba la n'an ka kɔrɔlenw don ba la kulonkɛ tɛ se ka k'an na wa an dabenw bi bonyacogo cɛ ɲin na i b'a fɔ an ka maakɔrɔw ye gasi minnu sigi aw y'aw sɔgɔlen to Togola TV la jɛmukan tɔ bɛ ɲɛfɛ ala ka san caman da